Ambalima bamananga meno malikono ani maliko kan foli ani walimando obe kata o kelengele na bela jelima fuyan fu o sigorola o bisimila ka bi bamananga kuna foni soro lon keneka mimi na wala li chaman kawi amba damine ni jiya fan were ki bari yawla soro li Musa Fomba na bibi wala li kanyi anganya jo soro leuna Jaselgenani toma Nations Unies bolo fara menyeshin me baloko ma programme alimentaire mondial la pamuko abi wele dake ka nyeshin Ameriki jamana ani nazarala tomba Union Européenne ma $1 million gele nyona uko fara nyonga ko ke demenye umo walasa ubise ka Yemen jamana ani farafina jamana konona do baloko ndanya kele pamu ma nyema ni oye David Besde ye ako ma million mo nyona debe Yemen Sudan du Sud jamana kono farafina Somalia ani Nigeria minu magobe demena dunga fa nasaraka o ma million mo wana ma million duru ani ma ba kema wolonvla o ye demisenu nye o demiseni million duru ni ma ba kema wolonvla una demiseni million gele ani ma ba kema duru nyona baloko ndanya be nani bana o menu nye o kema ko lu fene soro kaba o kuma nani ni ndemei $1 milliard kele na ma soro programme alimentaire mondial pamufe yani kalo sabani kalo nani nata ukono demiseni ba kema woro nyona debe kongo bina keminu nzatai programme alimentaire mondial pamunye ajira ka fo aka dememi me kanyeshin Sudan du Sud jamana kurani jamana deumo menu ni olu yusi yoro blaka sabuke manga ye Sudan du Sud jamana kono kata bisimila mine Uganda uye klanje de bo demena ka nyeshin olumo walasa abise ka yoro to ula soro ni oye Somali jamana Nigeria jamana wele indame ka nyeshin jesre ni serike jamana uma kerengere ni nyana Angleterre jamana Allemagne jamana ani France jamana kata se États-Unis mo ya yere ka fo olu jigina France jamana na doni bar sabuka daga France jamana asera ka $1 million bi saba doronde bo ko bla kongo keleli ka bulu ka koti bolike Mamoudou Lenjakulo mime Congo Kinshasa jamana kono ni donde menona akabuli ka jok ngera sababu ye ka Congo erebo atabulo ka fo jenselgena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu MONUSCO o farala Congo Kinshasa kele che uka kasoro kuka ko sebe koronashi ni ukama ko M23 ko sada ina kerengera ni nyana alamsa juin kalo tile muga anefla Congo yora mimi wele ko beni mugumanga mena marama fengiri monde kumbe kati mingera sababu ye kama sabanyo na bone anina Congo Kinshasa kele che ula ninga marama fengiri manunu ndiba matani zaba ko lu fene kamana na masumane chama njugi M23 Mamoudou Lenjakulu akunjira la kafo marama fangirima nunu ndiba ulako usembe ala udenambe ongalo ndigia bika yira kafo mobe kabulungwene nde nyeshin oluma ko lu sembi songa yekula ku sendero jakulu do koni ya yira kafo aleka kewale do ni ukama ku mouvement national des révolutionnaires jakulu la ko donende ngama menunye beni yere akungangonye do mawiye olu chamanya yira kafo M23 akeleche kora ko lu de tambe uyere soro jakulu ngono nga M23 nyama yaso kuma menani we kora fo yeme uyangalo ndigia do ya yira kafo Mamoudou Lenjakulu wera mimi wele ko mai ani mi vena mi wele ko ADF kata se FDLR ma ko lu de fara menyonga ani ko sada ina beninga ufe kasubo Dakarle maminu nyu yere takabo kasula kata se M23 ma ko lu de bela jele de fara menyonga ka jakulu to da ko mouvement national des révolutionnaires akone mana tike dawda ko ninga M23 ma ko ni ukanyama yaso kerengere ne nyana Eli Mutila ni aleye M23 nyema ka directeur de cabinet ye o ye ko fo ingalo ndigia kafo olu semaye wulika joina mingera juin kalo tile muga ani fla alamusa temene beningono Ali boko Kinshasa jamana kele kono yora mi wele ko kazai ni adamadinya buru ya wale cha mangerae fo kera sababu ye nyenselegena ni tomba Nations Unies kabulu fara mi nyeshime adamadinya hage la pasali ma okeme kabulika jo ko fo akoka nyenyini kuna funu na me ajira ka fo dingeba umino mitige ninga manivi chama shudo akona ukama ko fo so commune o chama yele ko fe kura wore unambe yebi o yera dugumina kazai kono na bi wele ko shikapa Congo Kinshasa ka ukakiri nyama mi wele ko procureur général de la République Flori Kabenge Numbi alere de kura fo zemendi ya kuna fani dikene do sinve kani surasi ya nyema do tunyonve ni oye General Joseph Pondeye ndenendo jume kalo tile muka ani woro aya yira ka fo jwa furanja kunjeto ni ukomoko weekend ko Congo Kinshasa ma nyama ye jakulu do wili kerengera ne nyana kata segesegelu uke segesegelu minu ngera ayira ka fo dingeba ukura wura wira okumana uluka bara yefe minye sisa dingeba nunu mise ka lakana mashi kana gerero soro ula fo kata fo jenselegena ni tomba Nations Unies ka hadama denya hake sabati jakulu mini o bulu fara be Congo Kinshasa jamana kono oluka sekeneka utemene ko fe jenselegena ni tomba Nations Unies ka basigili jakulu mime Congo Kinshasa jamana kono ni oye MONUSCO o feneka na keneka mimi se ka to jele nyabi se ka ke akula barsabu ka daka ma
caman kɛ mɛ ka bolongɔniden ɲɛsin Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaya so ma n'a kɛlɛcɛw k'a fɔ hadamadenya burujawalew minnu bɛ ka kɛ kɔnɔ in na ni o ye Kaza ye ko surasiw nɔ bɛ a la. Procureur général de la République ni o ye jamana ɲɛmaya so ka kiiribulon ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ mɛ ka jira u la k'a fɔ jɛkulu min bɛ wele ko Bunduja Kongo ni a ɲɛma tun bɛ wele ko Kamuna Nsapu n'o fɔra Kongo Kinshasa surasiw fɛ u ka ɲɔgɔnsɔrɔ dɔ senfɛ uti kalo tɛmɛnen san 2016 ko ni maa kɛra faali kɛbaw ye bɛɛ ko o ka maaw de nɔ don ni o ye Bunduja Kongo ye. A ko kadara kelen fɛnɛ kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu da yɛlɛla o sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɛ ka bolongɔniden ɲɛsin wasabulon kɔnɔ wasaden dɔ ma min bɛ wele ko Clément Kanku k'a fɔ ale ni Bunduja Kongo maaw da bɛ file kelen na ka baara in kɛ ko barisabu ka d'a kan ko kumakan dɔw sɔrɔla u fɛ ni o ye enregistrement ye min kɛ mɛ ka wasaden Clément Kanku cɔmiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya olu bolo ka fɔ a sen bɛɛ la. Ma min na ni ɲiningalikɛlaw ye a ɲininka Bunduja Kongo Kamina Nsapu ka jɛkulu ta fa ye dɔ fɔ an ye o la maa minnu kɛ mɛ ka jira k'a fɔ Kongo Kinshasa surasiw fɛnɛ olu sen bɛ faali in na e bɛ se ka mun fɔ an ye o la. Procureur général de la République y'a jira k'a fɔ o yɔrɔw min y'o ye ale tɛ se ka fɛn fɔ o la nin kuma in na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dingɛba 50 ɲɔgɔnna de ye mɛ Kaza kɔnɔ na kabini uti kalo san 2016 ka na se sisan mɔ ni wulikajɔw daminɛna jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka kɛlɛcɛw ni Kamina Nsapu ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko Bunduja Kongo. Angolakaw ka jamana ɲɛma José Eduardo dos Santos ye a jira k'a fɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɔni kɛ ale tɛn'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya wɛrɛ ɲini bilen k'a lataa senfɛ a si bɛ san 70 ani san 4 na nka kɔsada in na a nan bɛ fɛn dɔ kɛ min ye maa caman kɔnɔ gwa Angola jamana kɔnɔ a kɛn bɛɛ lajɛlen dala wɛsɛ ye lahɔrɔmaw minnu bɛ jɔ jamana ɲɛma kɔrɔ ye ni a ka fanga banna o lahɔrɔmaw a ye caman fara olu kan jamana sariya sunba min bɛ Angola jamana kunna kabini san 2010 o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma na o kan ka jɔ jamana ɲɛma kɔrɔ ye nka jamana ɲɛma José Eduardo dos Santos a namɛ yɛlɛma min don o sariya se dɔw la o ye a ka fanga mana ban sara min bɛ jɔ a ye kalo o kalo kɛmɛ sara la 10 dɔrɔn de bɔra o la o 90 tɔ bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ to a ye juin kalo tile 8 tɛmɛnen a y'o sariya se ta ni k'o fara o kan o tɛmɛnen kɔfɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ye a da fɛ ni o ye garde corps ye olu ka musaka jamana bɛ jɔ n'o ye mobili kelen bɛ bila a ka bolo kan ka chauffeur kelen fɛnɛ bila a ka bolo kan jamana bɛ jɔ ni o bɛɛ lajɛlen ye billet d'avion kelen a ka taa ni ka segin yɔrɔw minnu mana ja diɲɛ ɲɛfɛ jamana bɛ jɔ ni o ye wa pankuru fɛnɛ kɔnɔ u ko sigiyɔrɔ min ma ko première classe n'o musaka ka bon pankuru tali la a bɛ bisimila yende a ka taamaw senfɛ yɛlɛmaw minnu kɛra a fɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakɔrɔ ka lahɔrɔmaw ma a dɔw fɛnɛ saman bɛ ka taa se fɔ jamana ɲɛma dangankɔrɔw fɛnɛ mɔ ni o ye ancien vice président ye an'u ka denbayaw jamana ɲɛmaakɔrɔ furumuso ni o ye première dame ye o fɛnɛ ka sara jamana ɲɛmaakɔrɔ ka sara kɛmɛ sara la 70 o fɛnɛ bɛ jɔ furumuso ye kalo o kalo Angola jamana ɲɛma José Eduardo dos Santos a ye yɛlɛma wɛrɛ min fɛnɛ don jamana ɲɛma ka lahɔrɔmaw na o ye a bɛ sɛbɛn fana sariya kɔnɔ k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ maaba don dakuru ɲɛ kelen jamana ɲɛma sɛbɛkɔrɔ mangutulen don a y'o fɛnɛ fara a kan Alisida Sakala ni ale ye wasaden ye wasabulon kɔnɔ fanga sinamatɔn tɔgɔ la min bɛ wele ko Union nationale pour l'indépendance totale de l'Angola UNITA ma min na ni siya woloma kɛlɛ b'a ta ni lala Angola jamana kɔnɔ jamana ɲɛma José Eduardo dos Santos ka fanga ɲini jɛkulu MPLA ani jɛkulu min kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mugu ni kisɛ la n'a ɲɛmaya tun bɛ Jonas Savimbi bolo min fara o wasaden y'a jira k'a fɔ Niger yasew minnu yɛlɛma ne filɛ nin ye jamana ɲɛma Eduardo dos Santos fɛ yan'a ka taa ka bɔ fanga na ko b'a jira k'a fɔ hali n'a bɔra jamana ɲɛmaya la ka nin lahɔrɔma ninnu jɔlen to a ye a b'i n'a fɔ ale de ye jamana ɲɛma ye jamana kɔnɔ o kuma ko n'o tɛ ko jamana ɲɛmaakɔrɔ k'a ma se nin lahɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen ka jɔ a ye barisabu ka d'a kan ko min fɔ bɛ jamana sariya sunba kɔnɔ ni o kuma yɛlɛma k'o bɛ bɔli kɛ yɛlɛma wɛrɛ min ni jamana ɲɛma José Eduardo dos Santos y'o fɛnɛ kɛ o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ n'a bɔra fanga na wele ti bila a mɔ a ka ye kiiri foyi bɛna k'u kan a mana fɛn o fɛn kɛ n'o yera ye yafa bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ o bɛɛ ye yɛlɛma dɔw ye a kɛn bɛ ka minnu kɛ maa minnu ye sariyako ɲɛdɔnbaw ye olu y'a jira k'a fɔ o fɛnɛ ni jamana sariya sunba bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a sariya sen 127 bawo o sariya sen kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka to fanga na a ye walew minnu kɛ a ka jamana ɲɛmaya baaraw la yafa bɛ se ka kɛ a mɔ fɛn caman na nka dɔw bɛ yen ko yafa tɛ se ka kɛ a mɔ olu la o dɔ ye yuruku ye yafa tɛ kɛ a mɔ a la a bɛ nɔ minɛ jamana janfali ni u ko ma ko trahison a bɛ nɔ minɛ o fɛnɛ na ni a ye faali ko fɛnɛ kɛ ko a bɛ nɔ minɛ o fɛnɛ na a yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu MPLA ni o ye mouvement pour la libération de l'Angola ye Agostinho Neto min ye MPLA yɛrɛ fanga ɲini jɛkulu titigɛbaa ye yanni ale yɛrɛ ka kɛ a tɔnden ye fo ka tila ka kɛ jamana marabaa ye ni Angola jamana ɲɛmaakɔrɔ don o denmuso Irene Neto ye a jira k'a fɔ ale yɛrɛ min n'a bɛ fanga ɲini jɛkulu kelen kɔnɔ ni o ye MPLA ye ko in ma bɛɛ ale yɛrɛ mɔ barisabu ka d'a kan ko Angola jamana kɔnɔ lahɔrɔmaw minnu jɔn bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ ye jamana sariya sunba fɛ k'o ye bɔli kɛ k'a man kan a ka nin bɛɛ fara a yɛrɛ kun.
dolanti min kun labɛnnen do walasa ka tasibila ani hakili jigin kɛ ka ɲɛsin ala ma hinɛna Basi Senparala ni ale kun ye Banamba dugutigi kɔrɔ ye. Banamba wasaden honorable Mamadou Difan Senpara ale fakɛ de do. FC Renaissance de Amdalaye ale ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Centre Tayiru Keita de ye. Dolanti kun cɛra 2 ani fu de kan. A kɛra ntɛnɛn don Banamba dugu kɔnɔ Isuf Kulubali an'a ka jatala Dramane Male Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ ka sɔrɔlenw na. FC Renaissance ka bɔ Amdalaye n'o devenu tun ye nɛrɛ ani finma ye o de ye kunkarata sɔrɔ ka kɛ ni Basi Senpara dɔgɔla jɔnjɔn min wuluko fɔlɔ sɛnɛdɔrɔntiw dasila Banamba dugu kɔnɔna na. A kɛla ka Banamba ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen to yen a denw n'a mɔdenw ka na se terilakaw ma jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen yɛlɛ kɛnɛ kan. Kabini sɛnɛdɔrɔnti kunkanɲɛ fɔlɔw dila mun dofini ye finma ni nɛrɛ ye n'o ye FC Renaissance ye ka bɔ Amdalaye olu bɛna na wulikajɔw boloda ni ka gɛrɛsɛgɛw tugu ɲɔgɔn nɔfɛ. O gɛrɛsɛgɛw bɛ taa laban min na o de ye colu ye o bɛ kɛ sangata ani filanan Baba Mariko ka gɛlɛ dɔ senfɛ. Kelen ani Kanangolo ka taa FC Renaissance maaw kanu na. Sangata ani fila kɔfɛ wali kelen a fɔ sanga munga ani naani na o Baba Mariko kelen a bɛna na colu dafa 2 la gɛlɛ dɔ senfɛ. 2 ani Kanangolo sɛgɛlafiɲɛbɔ bɛ kɔ o de kan. Sɛgɛlafiɲɛbɔ wulilen min ye Centre Tayiru Keita ka denmisɛnninw ye o bɛna na fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan. Bagabaliw o b'o tugu ɲɔgɔn nɔfɛ nka si den kelen tɛna fɛn di. Wa tulonko kun bɛ cɛ min kan o de ye 2 ani Kanangolo ye ni ka taa FC Renaissance maaw kanu na. Bon an ka cɛkɔrɔba ye a ye ɲuman de kɛ ka adamadenw bilasira ka bon a ye ɲuman min kɛ a talen an kana se ka ɲinɛ a ka ɲuman kɔ kupu in dakun de ye pour que an fana ka se ka ladege anw minnu ye a kɔmɔgɔw ye an fana ka kɛ ɲumankɛla ye parce que Basi Senpara cercle bɛɛ de kala a ye bɛɛ de don da kelen fɛ ka bɛɛ de bɔ da kelen fɛ bon ala barika la bi ni ala y'o ka waati se n'o taabolo yan nɔ bi bon kupu in dakun de ye k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a ma fa ka nin wale ɲuman dɔn k'a ta ka ɲɛsin denmisɛnnin minnu y'a kanu ko a fa ye kun ye Banamba dugutigi n'o taɲara ni ka nin wale ɲuman dɔn in ta ka segara a ma a yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ depuis sɔgɔmada na 7 heures ka Bamakɔ sira ta ka na Banamba yan nɔ ka na bɔlɔntan lajɛ la bɔlɔntan tɛ koba ye mais a bɛ ka kɛ ko mun kama o de ye koba ye vraiment o tɛ foyi ye ni duwawudenya tɛ an ye n fa a balima bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛnɛ kan yan bi Banamba commandant yera a ka adjoint yera Kulikoro assemblée régionale président yera maire yera ka fara n fa yɛrɛ ka ale député ye ka fara district de football Banamba mɔgɔw kan vraiment kuma kana na n dun vraiment coupe in a ɲɛna a jara équipe 2 fana ye ballon ta kɛlɛmakɛ wɔyɔmakɛ ni ko farikolo ɲɛnajɛ i ko ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan i ko ka dugu kɔntan jɛkulu min y'a baara labɛn an bɛ jɛkulu in fo sabula u ye nin labɛn k'a ban ka a denbaya ta k'a di député ma député yɛrɛ ti foyi kalama na fo k'a fɔ an ɲɛna seli dugujɛ finali b'an fɛ yan nɔ denbaya b'i bolo i jija i ka na la bon vraiment an bɛ u fo maa o maa nana ka taa an ka kumananakaw la ka taa maire la ka taa maa o maa nana an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a ɲini ala fɛ nin ka k'a fɔlɔ ye nin kana k'a laban ye o b'a yira k'a fɔ adamaden o adamaden n'i ye ɲumanya dɔ kɛ dugumakolo in kɔ ka don dɔ a bɛ sara bon o la adamaden an k'an k'an cɛsiri ɲumanya fɛ an k'an k'an cɛsiri dilanni fɛ sabula ka ko labɛn maa min yɛrɛ n'a ti balo la a tɔgɔ la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko a ye jɔyɔrɔ dɔ de fa bon o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jija ka kɛ ɲumankɛla ye ka kɛ faso jɔla ye. Kulonkɛ in dabɔra min kama yɛrɛ o ye hakilinajigi ye ka ɲɛsin an ka dugutigi kɔrɔ ma min ye Basi Senpara donc o ka super coupe de do première édition de do mɔgɔ min y'a denfaya fɛnɛ ta o y'a denkɛ ye Mamadou Ndifa Senpara honorable député à l'Assemblée nationale donc mɔgɔ minnu jɛra ka nin coupe organiser vraiment ça a été une réussite nin ye première édition ye an bɛ ala deli ala ka édition tɔ yira bɛɛ lajɛlen na sabu équipe 2 o 2 bɛɛ ye ballon tan c'est pourquoi n b'a fɔ ko n ko Banamba jeunesse de gagnera bi Banamba jeunesse de gagnera bi an bɛ ala deli ala ka san wɛrɛ ta ninnu nɔgɔya. Jɔnya talen kɔ FC Renaissance maaw fɛ Sɛkinɛ Jawara n'o bɛ sɛnɛdolanci kɛ Centre Tayiru Keita kɔnɔna na o kɛla tulonkɛ in sɛnɛdolancila wane ye a bɛ fɔ o min ma ko meilleur joueur min ye Maki Agibutal n'o ye FC Renaissance sɛnɛdolancila ye o de kɛla colodonnaw ka wane ye a bɛ fɔ o min ma ko meilleur joueur an b'a fɔ aw ye k'a fɔ sɛnɛdolancikulu 12 minnu sen donna ni sɛnɛdolanci in na a bɛɛ lajɛlen ye donfini sɔrɔ o donfini dila kulu min fɛ o de ye kulu ye min bɛ Mamadou Senpara n'o kama n fa a juruma don do a ka baaraw la
a bɛ fɔ o min ma ko club de soutien. O de bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn.